Bi Juma Silva Kalu Klimwanwaro Ijira Bakli Kemenani and Bina Nani Terenta Mafleva or Malikona Malikoka or Salamalikum Yaka Nafun Watisile. Ministry Somika Barani Shinindo Jago Manga Jamana Konala Lajedo Sigira Singa in Biyasa Kado Anga Jamana Konala Dad Munifen Kumfolo Uli Revi Chugodi Aleni Asomako. Agence de voyage groupement Alouda Aleka Ijide Kun Laban Ulusira Bamako Kungo. Senegal jamana kuna funu na bato do ale dafrili o kera sababu ye ma shekin olu bonana onina. Ministre nyama Dr. Shogel Kukala Maiga ale lajedo nyemoya ke kunungo alamsa Jouegalo Kleta ani saba samba fla ani mugan ani saba anga chamache fanga nyama colonel Assimi Goita alere togola lajemi nakera CCB rela ni ore konbe talike séminaire gouvernemental o bara udaileni na temunungun talendo ubolo ore konbe talike jamana gouvernement mara chogoyo abara siun fukata se jamana alere ka programme d'action gouvernementale aleni anyona chama dasiroma Abdou Watarabe wala kani ola ni hakili jagabo bara min blada sinka anga jamana gouvernement mawfe ni anyama tumbe ministre nyama Dr. Shogel Kukala Maiga bulu akeneka anga jamana nyama ba chama tumbe fukasi ministre chama ma nunu bela jelen yira keneka kasabuke jamana nyamo ya yira ka fo ame wati minabi bara min kalfala ula ka sikike ka hakili jagabo ke bara nunka bara damino na gouvernement ka nyama dobe nabe wele ko Mahamadou Danyo nale gouvernement secrétaire général ale tantikelike hakilna ni lanyununa o kofe secrétaire général mbe gouvernement fana kuna no odoye Fusenu Kulibali nale conseil technique ale fana e tantikelike premier ministre ale ka directeur de cabinet Mahamadou Touré ale gouvernement ka tasraw kulu nyefo babu samana kumeka boluminga no e secrétaire général lui ka se ministère nyamauma ulu bela jirin togola Musa Tamura ale fana y'a ka hakilnan fɔ ni ye baara ninnu ta k'u lajɛ a hakilnan bɛ boli min kan o de ye jɛ ka baara ye ka sabu kɛ juillet kalo tile 4 tɛmɛlen ministre minnu bɛ n'olu dora sisan gouvernement kɔnɔna la ministre ɲɛmaa ni u bɛɛ lajɛlen ye baro sigi kɛ o hukumu kɔnɔna la a y'a ɲini u fɛ k'a fɔ olu bɛ ka baara minnu kɛ sisan baara bɛna ban waati min na jamana kɔnɔdenw bɛna ɲininkali de kɛ jaabi minnu sɔrɔla u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka se ka baara kɛ ni danaya ye ani tilennenya ye walasa jamana kɔnɔdenw sago ka se ka sɔrɔ ka sabu kɛ an bɛ waati min na bi colonel Assimi Goita aye o tasra de do ulu koro Dr. Shogel Kukala Maiga identifié ka ñesi ministre ma min ye ministre kuraw ye ka se korolo ma munu be gouvernement kɔnɔna la ako wati sera sa ni sigi senfɛ bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ ka fu ye furuba fɛn u kan ka tanga ani ka matarafa cogoya minnu na fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka na walasa baara ka se ka ɲɛ u bolo ni hakili jagabɔ baro in a bolila u kɔɲɔw de kan u bɛɛ fana kɔfɛ min ye ministre bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina ɲumanw kɔnɔna la o nafa ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ ko ni ministre kelen sera ka jɔyɔrɔba fi ministre bɛɛ lajɛlen de bɛ o nusɔndiya sɔrɔ ka sababu kɛ an bɛ waati min na bi u bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw ye kelen ye Dr. Shogel Kukala Maiga a ye wele bila ministre bɛɛ lajɛlen ma ɲɛkun kilenna min bɛ ni jamana ɲɛmaa y'a yira u la u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka o labato min bɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan a ko waati sera sa malikura jɔli baara olu ka se ka nɔgɔya wa jamana ɲɛmaa ye hakilinaba saba minnu fɔ an ka jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka olu don ba la min ye Mali ka yɛrɛya bonyali ye min bɛ da o kan Mali ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o koɲa ninnu ka se ka to Mali bolo ale ni malidenw olu ka nafa o ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'i y'o hakilina ninnu ta k'u lajɛ ko ni ministriw y'o hakilina ninnu don ba la a bɛ kɛ sababu ye laɲini min bɛ jamana kɔnɔdenw na o na sabati wa baara min kalifala olu la baara ninnu na kɛ hakilisigi ni basigi ni danaya kɔnɔ an bɛ waati min na bi ni gouvernement kura min bilala sen kan a yira k'a fɔ tasiraba saba bɛ yen min bɛ tali kɛ kuma bakuruba saba la min ye lakana ye Mali ni jamana wɛrɛw cɛ kunya ɲɛnabɔli ka se ɲɛta ma ni hakilinaba saba n'i y'a ta k'a lajɛ k'u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ninnu ka se ka kɛ wasa ye ale ni hakilisigi ni basigi ni lakana bɛ sabati jamana kɔnɔ cogoya minnu na i n'a fɔ jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goita ye min ɲɛfɔ u ye u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka o hakilina ninnu don ba la
Ministre somi ka baranye shinin do jago ko ni belmaluma anga jamana ko nala o salle de conférence ko na laje do kera yeno yasa ka se ga nyefoli ke mawye da dumuni fe kun folo olu to ya bi tugudi anga jamana yere ko nala bara nu nyemo ya kumbe o ministre ko fole yere bulu ni oye Musa Alassane Diallo o kene ka DGCC nyema o kumbe no fukata se opérateur économique olu chamama ni lajɛ in kunba dɔ kun ye ka se ka kumaɲɔgɔnya dɔw boloda ministri cɛ min ka baara ɲɛsinnen do jago ni usine ko ma an ka jamana kɔnɔna la ale ni an ka jamana magobatigiw ni o ye opérateur économique ye yaasa gɛlɛya mun bɛ da dumunifɛn kunfɔlɔ koɲɛw la an ka jamana kɔnɔ u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la ministri ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ an ka jamana mago bɛ sukaro tɔni 100 de la joona joona n y'a kɔlɔsi ni ka baarakɛɲɔgɔnw k'a fɔ min ye suguko ye gɛlɛya dɔ bɛ sugoroko la bi Mali kɔnɔ o gɛlɛya ni an ko a tɛ se ka ɲɛnabɔ fo an ni aw de ka sigi ka kuma a kɛra malo ye o a kɛra sugoro ye o a kɛra tulu ye o a kɛra nɔnɔ ye o a kɛra alikama ye o a kɛra saɲɔ ye o a kɛra kenige ye o a kɛra kaba ye o nin bɛɛ lajɛlen bɛ aw ka baara ye bi o de y'a to n'a fɔra ko sugoro bɛna dɛsɛ sugu kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ jumɛn bɛ wele ka ɲininka minnu ka baara olu bɛ ɲininka aw de ka baara dɔn an b'aw de ɲininka fɔlɔ mɔgɔ fila min bɛ ɲininka o ye jamana ye n'a fɔra jamana o ye faso an ka ministiriso min ɲɛsin bɛ jago ma o kan ka ɲininka o ye ne ka ministiriso ye an mago bɛ min na sisan o ye sugoro ye parce que sugoro ko de hami b'an na bi k'a ɲini fana n'an bɛ se ka 100 tɔni 100 ɲɛ rapidement yanni kalo kelen cɛ o tɔni 100 an bɛ n'o ɲini aw fɛ n'an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na o bila sen kan min b'a to sugoro ko kuma bɛ ban nin tile kɔnɔ. Ministre ye a yira k'a fɔ ale ka ministiriso ale ni opérateur économique kan ka jɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ yaasa da dumunifɛn kunfɔlɔw kana dɛsɛ sugu kɔnɔnaw la tuguni. An kan k'an jija hakili jagabɔ la k'a fɔ an bɛ se ka waleya jumɛn ta an kana sigi k'a fɔ ko kana sɔgɔma kelen dɔrɔn kana ministre ka da kɔngɔ ayiwa ministre sugoro tɛ sugu la bi a tɛ se ka kɛ ten o mun b'o bali ka kɛ o ye de an ma sigi ka kuma di. Mali bɛ sugoro hakɛ jumɛn dun kalo kɔnɔ kalo 3 kɔnɔ Mali bɛ sugoro hakɛ jumɛn dun kalo 6 kɔnɔ Mali bɛ sugoro hakɛ jumɛn dun san kelen kɔnɔ Mali bɛ sugoro hakɛ jumɛn dun n'o dɔnna anw n'a bɛ sigi ka kuma an b'o de boloda ni jagokɛlaba ninnu b'an bolo yan ni jagokɛlaba ninnu b'an bolo yan olu ka u fanga olu ka dɔnni o bɛ se ka fɔ cogo di ko sugoro banna Mali kɔnɔ tulu banna Mali kɔnɔ kɔgɔ banna Mali kɔnɔ sugoro banna Mali sugu kɔnɔ san 60 indépendance kɔfɛ o tɛ ko ɲuman ye dɛ. O kan ka ban Mali ko la sa pour que an ka ɲɛsin baaraw ma san 10 san 20 san 30 san 50 baara min b'a to an denw n'a mɔdenw bɛna baara sɔrɔ baara min b'a to Mali yɛrɛ ka ɲɛtaga bɛ sabati baara min b'a to Mali bɛ kɛ jamana sinsinnen ye Mali bɛ kɛ jamana ye min bɛ jate jamanabaw fɛ. A ye yirali kɛ fɛɛrɛw la minnu bɛ a bolo yaasa da dumunifɛn kunfɔlɔw kana dɛsɛ sugu kɔnɔna la san 2024 nataw la. Ni octobre kalo jɔra ka se novembre ma an bɛna an sigi ka kuma. Ka bɔ janvier kalo tile fɔlɔ ka taa bila juin kalo tile 30 sankura nata la 2024 an n'a bɛ sigi ka kuma fɛn o fɛn ye maloko ye fɛn o fɛn ye sugoroko ye fɛn o fɛn ye tuluko ye fɛn o fɛn ye kabako ye an bɛ se ka jamana ka basigi sabati o la cogo di ka kɛ an bɛ se ka baara min b'a to o tɛ ntanya sugu kɔnɔ an b'o baara kɛ. Ka bɔ juin fana ka taa décembre kalo tile 31 la san 2024 an b'a o fana boloda min b'a to an n'a bɛ bɔ ka wuli sɔgɔma kelen dɔrɔn ko sugoro tɛ sugu kɔnɔ an bɛ b'o la quoi. Agence de voyage groupement Aluda ale ijiden kun laban olu sera Bamako kɔnɔna la kunungo wulafɛ yanfan wagatiw la u kelen kɔ ka u ka iji baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ Maka jamana kɔnɔna la iji ni ale yɛrɛ kɔni silamɛya ale jɔsen 5nan ye groupement de agence de voyage groupement Aluda ale ijidenw u y'a yira k'a fɔ u nimisi wasarani ni agence kofolen ye ka sabu kɛ u ka baaraw u tagabolow ye u ja kosɛbɛ o bisimila an ka jamana a pankuru jigiso la Aïssata Maïga ni Salifu Ɲare kun bɛ tilen ta tɔgɔ la.
Kalo kelen bonyongo o kon kelen Saudia jamana konna la femi agence de voyage groupement Aluda Mauye ale ka ijidon ulu yere kon sira ka uka iji ke inafo silamea yere be alanyini chuyamna o de la agence Aluda ka ijidon ulu koni uka nisonja yira ka keni uka agence mo ka bara tabulu nyuma yere koni barsa uma gele afo isoro uka iji baro konna la iji ke aka ka chuyanye anya ke kanye era madne anya fembe ke no anya fembe duna madne antara hera la ka sigi hera la ka bato ke hera la ka sigi hera la amma senga ma fui ayame ni so diara ye ni so diara nu ye yere di ni so diara ka baraka ci ko ka yere di akan yere di a iji anyana antara hera la asigi na hera la antara ka nga bara beke malgré que problème ba mulo ambi ala fo ka barkada awo anyana yere an agence nyumando yo ki fana ko jugo koy ma desana ana do kana bo anyale heji nyale awe ajali fe musi wasale wallahi ala mali barika ala de barika ala anso hasbarila ala hejimina ni diara ere di ala la ne tara agence me fa ka agence kany Aluda brama gire ka agence akanyere de dumne ma desano ma brebre ma desano aka agence kanyere di al ni ne higida de bre ko to metano fe ma do ke anye do bare ke jamana yarabi ya malaka do wun sagorata ala ka anka duwa wumina jamana ma compagnie era mo fo vraiment ala ko jidi ala ka compagnie tanya vraiment ba Aluda ka bara vraiment ni si wasara ama gela ko sorora amo fo ko barkada alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah kaseeran amalatan anyman tara anymanana groupe Alhuda ne ba befo kata safa fo duma ba befo ala baraka anyman tara anymanana alhamdulillah rabbil alamin o kabar ko ne alhamdulillah amalatan baladili yana sanwara nimita mo tanduwe o baba da frayon ka ambe ta nyofe hiju bara amma gele afoy ya kono ya rabbi amma kongo mamina anya siyoro soro bana mamina nambe ta yoro banta katana munu ayoro be zarake anyi man tagara anyi manana anya kuntigi Muhammadu sallallahu anya dawre anya ka demba dawre antara udu kurula antara jabari kurla yoro chama tise ka be fo hakilla vraiment ni misi wasara nere be ala deli minu ma don folo ala ka dairo fanawe anya nyinke senya folo ala ka ke flananye amma gela fo si anga to mena wallahi sa al sisan no nimsi wasa o ka seka bunya aka ijidon yere kon yoro femi agence de voyage groupement Aluda Mauye ulu be na ni yele makura chama tuguni kado u ka baro tabulo kon nala alhamdulillah ijidon ga kuma na ijidon ya yira ka fo batonu ala ya be keli nogawuma mamunu blalu nya ka bara enke we bara enke chuga be yirula ijidon ya yira ka fo yo nu soja soro satisfaction soro ala ta ko fe batonu be kera ke chugula we mi de formation na fe munu foruye utara soro kele ne be we bara enke o tabolo kon na we consul sui ala ke bara nogawuma donc yo nu soja de yira anabi an yere nu soja na nga bara alhamdulillah me duwa galsa ala ka cesri dama alisa nga se ka bara to continuer abin nya ka temeni ka chugomina alhamdulillah ni njiji koni o kunchera kas ama fo biya kunchera bi parce que ya be nyuma sera anye campagne am se ka fongo sanwore campagne ra demna nakaba da yala le do be mo be fenga na agence Aluda la kan to sebe alhamdulillah an da le be o baro demna nakaba nyama so ko sigi bolo kelenga ambe foli rela se agence Aluda barakala be ma kerenga ma anyama ba ma no ala sidi Ibrahima Jire ani anga guide ani formateur ne Alhaji Abubakar Tole ka fara Seydou Kulubali ka ani barakala bela jale ka faru bela jale ka inshallah amedu wake ala ka baratanya ka hamu bedla me do de ke nyina bato munun kera ijila ala ka ubela jalen ke bato mnenwe ka iji noya alislame bela jalen kilingilinai École de maintien de la paix Aline Blondon Bay au Konala Kalanse dont au lieu d'Atougli Barao Sigira 5 ans. Mire Konbe Talike Fentigila Kado au lieu de Konka diplôme d'Oula. Mounin Kalanse Kunkera ou Kunkojugu Alere Kelelila. Ni la je Kofoli à Keneka, Humayan ou Chaman Kera Yasa Famille Beseka Soro, Kojugu Kele Olu Ubara Kunyola Chugumna, Ali Kulbal Benye Folkani. Ulmasiri tabo ka soba bibi malikono na be nyeshin ulmasiri tabo kalalima kalan jule hani keleke
kɛcogo ɲuman kɔnɔ ni u b'a wele ko école de maintien Alioune Blondin Beye ani ka taa se fɛn min ye sanfɛ kalansoba min bi Mali kɔnɔ n'a bɛ wele ko Université des sciences juridiques et politiques de Bamako ni dɔw ko USJPB. A jirala k'a fɔ ninnu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni senfɛ ka se ka kalansen kɔni bila sen kan ni a kundama ni u b'a wele ko master yaasa ka se ka maaw kɔni kala fɛn min ye gɛlɛya min bɛ yen lakanabaliya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna kɔnɔ Mali kɔnɔ yaasa ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔ kɔni sɔrɔ o la cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ nin kalan min bɛ yen ni o bɛ ka kɛ o ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye kalo saba kalan minnu bɛ ka kɛ nin ye ka se ka na sigi ka a jateminɛ fɛn min ye kalan minnu kɛla o nafa ye jumɛn ye ani ka o ɲɛfɔliw kɔni kɛ maaw kɔni ye cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o sigi dɔ de kɔni senfɛ ni o y'a wele ko séminaire a jirala k'a fɔ min ye CSN maa ɲɛma n'u ye Général Siri Touré a jirala k'a fɔ o kun bɛ yen fo ka taa se école de maintien Alioune Blondin Beye o maa ɲɛma fɛn min ye colonel Sulemani Sankare a jirala k'a fɔ ale fana kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kɔni kan ka taa se fɛn min ye dɔnni lauta ɲinibaaw n'u b'a wele ko enseignant chercheur jirala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ nin kɛnɛ kɔni de kan o y'a jira k'a fɔ laɲini wɛrɛ tɛ nin sigi in kɔni a laɲini tɛ dɔ wɛrɛ kɔni de ye o de ye fɛn min ye kalan minnu bɛ yen ni olu kɔni kɛla fɛn min ye terrorisme ani dansagawale kɛli ka se ka o bali farafinna kɔnɔ ani Mali kɔnɔ cogoya min de la olu kalanw ka se ka taa hali sisan ka ba kɔni don o la ka juriba kɔni don o kɔrɔla la o de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ o de senfɛ sa ko fɛn min ye maa dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko Ferdinand Amusu ni ale ye gafe sɛbɛ n'a y'a gafe yɛrɛ tɔgɔ da ko vaincre l'insécurité en Afrique défi et stratégie o tɛ dɔwɛrɛ ye ni a ɲɛsin bɛ fɛn min ye ka se ka lakanabaliya kɛlɛ farafinna kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka kɛ kan ka fɛɛrɛ jumɛnw de kɛ yaasa o ka o kɛlɛw u bɛ se ka sinsin u fɛ cogoya min na y'a jira k'a fɔ o ka gafe ko o fana fɛn ye o kɔnɔna ko ka a dɔn ani ka a ɲɛfɔliw kɛ maaw ye ko o fana kɔni bi kɛ ani yaasa bɛɛ lajɛlen na se ka a dɔn cogoya min de la ani ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔ kɔni kɛ ka na ni hakilila kuraw kɔni de ye o de hukumu kɔnɔna ka se ka laɲiniw ka sabati n'u ye ka se ka fɛn min ye lakanabaliyaw k'o kɛlɛ farafinna kɔnɔ cogoya min de la ko n'i ye jateminɛ kɛ bi fɛn min ye lakanabaliya min bɛ yen ni u bɛ diɲɛ kɔnɔ walima farafinna kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a nacogo kɔni ka ca wa fɛn min fana de don a sogosogolen don fanw fɛ ani a bɛ ka kɛ ni minɛ minnu ye bi fɛn min ye minɛ lahutaw kɔni de don o de hukumu kɔnɔ n'i bɛ o waati kɔni kɔnɔna fɛɛrɛ jɔnjɔw de kan ka ɲini yaasa fɛn min ye ka se ka o lakanabaliya ko o kɔni kɛlɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye colonel Sulemani Sankare ale y'a jira k'a fɔ yaasa fɛn min ye laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔni ka sabati min kan ka kɛ fɔlɔfɔlɔ o de ye ni ko i ka lakanabaliya kɔni kɛlɛ maaw adamadenw i bɛ olu de bila fɛn min ye lakanabaliya a kɛlɛli daminɛ a camancɛ fo ka taa se a laban kɔni ma olu de kan ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye hali sisan fɛn min ye école de maintien de la paix Alioune Blondin Beye o maa ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko kabini u ye nin baara in kɔni jateminɛ fɛn min ye a daminɛ o kɔni de la a master baaraw ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ fɛn min ye séminaires ka se ka olu kɔni sigi o séminaires mana kɛ kalan minnu kɛla ka se ka fɛn min ye olu kalaw nafanw k'o bɔ cogoya min de la k'u jɛnsɛn maaw na se ka nafa kɔni sɔrɔ a la ni o fana kɔni séminaires kɛla laɲininiw ye min kɔni de fɔ ani liliɲiniw bɛ ka min kɔni sinsin ani ka minnu kɔni jagoya olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya o de senfɛ Sulemani a y'a fɛn min ye hali sisan colonel a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko u ka nin séminaire kɔni senfɛ jaabi minnu bɛna bɔ a la ko a kɔni sinsinlen don kan k'a jira k'a fɔ olu ka laɲiniw ye min ye programme in kɔni kɔnɔna na a bɛ se ka ba kɔni don o la kosɛbɛ a bɛna ba don a la fana ani fɛn min ye an ka jamana ka taa se an ka gun farafinna gun gɛlɛya min bɛ a kan fɛn min ye terrorisme ta nasira kɔni fɛ ani ni juguya baaraw la a bɛ se ka fɛn min ye fɛɛrɛ jɔnjɔ kɔni sigi ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni duga cogoya min de la o de la Général Siri Touré n'o ye CSN maa ɲɛma kɔni de ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin hakilila minnu filɛ ni o y'o bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ko nin hakilila ninnu ko o b'o min kɔni don o bɛna o bɛɛ lajɛlen kɔni de diɲɛsɛn fɛn min ye maaw ka se ka o kɔni dɔn cogoya min de la ani u ka o hakililaw kɔni ta gɛlɛyaba minnu bɛ yen ka se ka olu gɛlɛyabaw k'o bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ nin hakilila ninnu kɔni senfɛ o de la a y'a jira hali sisan ko maa minnu bɛ yen minnu bɛ ka nin kalan in kɔni kɛ master ka se ka ni juguya baaraw kɔni kɛlɛ ani terrorisme baaraw ka basigibaliya k'o kɛlɛ ko olu dan bɛ a la k'a fɔ u ye kalan minnu kɔni de kɛ olu bɛna kɛ fura ye fɛn min ye farafinna ma fɛn min ye cɛncɛfuga jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔni de ma ni gɛlɛya baara minnu bɛ yen terrorisme baara minnu bɛ yen ale sigi b'a kan k'a fɔ ko ninnu bɛna se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ n'u ka kalan kura ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de ye o de la fɛn min ye Général Sidi Touré hali sisan a ye foli ta ka ɲɛsin école de maintien Alioune Blondin Beye kɔni ma ani sanfɛ kalansoba in n'u ye USJPB kɔni de ye a ye o kalan ɲɛmaaw ani o kalan karamɔgɔw maa min bɛ baara kɛ o kɔnɔna na a y'u bɛɛ lajɛlen kɔni de fo u ka hakilila ɲuman kɔni de la wa a y'a jira fana k'a fɔ séminaire min bɛ ka kɛ nin ye nin bɛna kɛ sababu ɲuman kɔni de ye wa sababu ɲuman fana kɔni don fɛn min ye ka
maa ɲɛnamaw ani fɛn ye maa hakili juru carlew ka se ka olu kɔni labɛn don nataw kɔnde la fɛn ye terrorisme kɛlɛli kɔnde la ani jamanaw bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka se ka dansaka wale kɔni ka kɛlɛ ka bɔ farafina kɔnɔ cogoya min na ani kiriw ta nasira bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko o bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɔni de dɔn wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye école de maintien Alioune Blondin B ani sanfɛ kalansoba ye USJP B a y'a jira k'a fɔ ko ninnu kɛn bɛ fɛn ye gulomaba ye fɛn ye o baaraw kɛli ani a ɲɛnabɔli kɔnde la. O b'an lase farafina ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la. Senegali kibaruyaw la a jirala k'a fɔ fɛn ye maa 8 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna o ni kɔnɔna Senegali dugula dugu min ni a bɛ wele ko Saint-Louis fɛn ye a kɔgɔdugu yanfan kɔni de fɛ a jirala k'a fɔ maa minnu kɔni de don n'u ye tunkaragew kɔni ye minnu bɛ yen ni u bɛ kɔgɔji kɔni ta yaasa o na se ka taa Espagne jamana kɔni de la a jirala k'a fɔ ko olu ka bateau ko a tiɲɛlen ji sanfɛ kɔni ko o kɔni kun ye laɲini kɛ yaasa o na se ka segin cogoya min de la ko nin bɛɛ n'a ta fɛn ye u ma se ka o sigi yɔrɔ kɔni sɔrɔ yaasa ka se ka dugumakolo kɔni sɔrɔ cogoya min de la a jirala k'a fɔ arabasa o ka fɛn ye kurunin ko a kɔni dafirila ji kɔni de la de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni ye kurun yɛrɛ kɔni jateminɛ maa hakɛ min kɔni kun bi a kɔnɔ fɛn ye ɲɛfɔliw la a jirala k'a fɔ ko fɛn ye maa 60 kɔni de kɔni bi a kɔnɔ kunnafoniw ka ɲɛfɔ cogo la nka a jirala k'a fɔ min bɛ bi ni u bi se ka fɔ ko o kɔni ye maa 8 bɔɲɔgɔnko olu su kɔni de bɔla ji kɔni de la maa 4 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi la ko fɛn ye minisiri min bɛ n'u ka baara ɲɛsin bɛ Senegal yɛrɛ kɔnɔna kibaruya ko ma n'u o ye Jome Konde a jirala k'a fɔ ale fana kɔni kun bi kɛnɛ kan wa ale ka kibaruya dile Konde don. Burkina jamana kan jirala k'a fɔ min ye Burkina jamanaden minnu bɛ yen ni u bi fɛn ye Ghana jamana kɔnɔna ni u ni Ghana yɛrɛ bi dancɛ bɔ n'u ye Burkina ye jirala k'a fɔ olu maa 200 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni gbɛnna ka bɔ Ghana jamana kɔni de kan jirala k'a fɔ Burkina dugu min bɛ yen ni fɛn ye a bi Burkina ani Ghana yɛrɛ dancɛ kɔnɔna ni a bi Burkina worodugu yanfan ka taa a Kilebi yanfan kɔni de fɛ ni o ye OSA ye a jirala k'a fɔ maa caman kɔni ni o ye Burkina jamanadenw kɔni de ye ko olu kɔni gbɛnna ka bɔ fɛn ye Ghana ni o kɔni nana jigi o yɔrɔ kɔni de la a jirala k'a fɔ kabini alamisasa ni ye n'u bɛnna juillet kalo tile 11 kɔni de ma ko Ghana jamana ko o kɔni kɛbɛn ka wuli ka jɔ kɔni de kɛ min ye ka se ka jamanadenw minnu t'u ka jamanadenw kɔni ye ka se ka olu kɔni gbɛn ka bɔ u ka yɔrɔ kɔni de la fɛn ye maa min ka fɔli do o de Burkina marabolo min bɛ yen ni o ni Ghana bɛ dancɛ kɔni de bɔ o commandant ni o ye Burema Sawadogo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko o gwɛnni olu de bɛ ka kɛ Ghana bi o de hokumu kɔnɔ a y'a jira fana k'a fɔ tarata olu ye maa 54 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu fana kɔni bisimila ni olu fana gwɛnna ka bɔ fɛn ye Ghana jamana kɔni de kan ni u bɛɛ ye Burkina jamanadenw kɔni ye wa fɛn ye Burema Sawadogo a ka fɔcogo la n'u ye commandant ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi Burkina jamanaden minnu gwɛnna ka bɔ Ghana ni u kɔni lasagolen don olu kɔni fɛ u bɛ taa maa 200 bɔɲɔgɔnko de la o de la ko min ye u ka marakafo min bɛ
nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na k'aw fo ka barikada Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya ta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inchallah